Ibrahim Samasai dagatigi gawo ka elan sarfana kona ale fana tumbe mi islakaw ka general major ye Valérie Worosov aya ila saga ko dum woni inisiga de maye kanyesi wol masudi tamama barab saka nyeto muna beni kenya saka sinsi umaru masawle sama ke fana ya fuka wala mando mi bara in kesugola ani ko in ka anaka wera nyana ya sablo bala ni be dagatile ngonnana jamana flenga bulu nyoma ni mina asinsi ko se wa minan nu fana masawle ay da ko anado adonda fe fala na moray am ta bananga bula an le karafa ya ni dem sonu masega nyosoro kola na masega nyosoro kola mi mama woni mina bela jile ale bela jile me jila na mbora bananga bula am ta ya rasul premier ministre ga barakarola samia ale be ki so mi gana doni bara bamulu ngera sango samia dundala kolu kimelu barake aniga yinanta sigi senga bara nu oluye talike ola ayala saka fogo miye ninko yin samia ere ko hugu kona na sa ayala ka fogo miye badanga uye ko tintu ni ko bulo ko suga ulu labo mouse ilo yoro muna bibina ni sanji ere ko nbe tena wasira fe ko ka laje te ko jegi alemi sigira singa ko kamasa ayala ale la sa ko ale ka suga barange ministre so mi be no be jabana kono daga na ko kuna ko in famba nyima yabna ta doma samba flani muganu woro bara mun kara premier ministre ngi ngalike kimeli ga ke ola nyina samna na boloda togodi ya sa samia akana ga de gunye mauma kiteme yoro ga siga sigi senga maus kilo yoro mun ga siga sigi senga bara ba mun me jamana ro mun ga siga sigi senga fere kelo ga siga sigi funa mimba to manevru me siga lafiya to na samia ko nana aya ila saga go bara ngoni no yesego jagi nyamai ko bara na ta tabulo sabafe bega jeki bolo nyama ka bara sigi senga mimba to la inu bela yidum saga ga kireni obu saya flana o isaka la je ferani de bari mun na sigi senga ka ko ka nyeblake ka nyesi samnyama sabulo watu fere kireni mun na sigi senga obu saga nyesoro yani samnya ga do ka bara o gelaya ago sakuga ba tabulo sabana miye o ye dementali ka do mawma mamun be ni ulu de bu soro sabulo na ka fo yoro chamana minye maw kumeli minawye ukanga tlanga bla yani ji alega chenige tabulo nana miye krengana na asa weka école so sabula ni ji duna école so de matrafa école so fana galaje uga kalango suka to sena to mna musaga nganga bla bara na sa o sefa war milliard nani million biolo bla ani kele ayra saga ko miye la ini koni o yetange miye fere krengana ndoye rubala jile nya fra premier ministre bara sega damna to mi ngam misalla yaira sa ko nyefol na ke mamun nga sigi be yoro la nuka nga wulu na nyefol ko yi sango tala sa ko ani jitoro uluta ani kele bon ko nana miye kota ko duru munu je amta se kilometri binani ma usra ga sira ufana labla tibeti mesra munu fe miye ni baraba ni sa ko miye ni na santa ko nai yaira sa ko kilometri keme ani binani kele miye bisegi ani duru ye obna talige dinga bawla premier ministre yu foku wali mando bara ku kata fe ya sayadu samnyate fe lo busaga sigi senga gumna nga kuma fonduga ke kanya folige be bela jele musu ga bara famya turumna premier ministre jesle nani to la baraga joglu ba mbi no o ite ayolu ma fona bismillah Gilbert Ugumbo ale tamana en fe ani façon tu me yo en fe andana kana bunya masige premier ministre ye ka foga wali mando bara mun ka baraka la toranga te mana kono yurwa ko tan nasra fe franje la fona rek no ga fere mun sigi senga baraka la bolo do no bolo o ite anyama ya ila saka ko anano laje premier ministre afoga wala mando akan dalila ani baram be ka bi shifina ka yi de bana ko diga ya mari ko na ka dangna ma no ka o ye akula ani fere mun sigira senga ma ko fole aya ila sakona abora malla aya si de bana to fla no e burkina ni nigeria akana na isi ndoy jamana kono kibare la sa falai amesaka ila saka ko bafla be ka fi école karamo ulube karana kala semi sira kapus togala sa doko mun temeni minye école karamo ye sa ru ko na foka ta se école nyamoma eri bisegi binani ngango yole kalanga musumanu ga kalam saka famio fa to mina bara inte kunya ga doforo ga donya ka were ga saka kalanke ka suruma dan fara bokola bugo tigunu tebanu olulu ngante islam dine dem selna ka mun be an ansarin buru fana be sanga fe
olu taara san évêque san fo paki seli hukumu kɔnɔna na Monseigneur Hassan Florent Kone a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ diocèse bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko nin waleya in kɔni ka d'u ye kosɛbɛ tiɲɛ na samɛ fɔli don paki hukumu kɔnɔna na nka a bɛ bɛn ni kelenya a b'o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ u ye dugawudenw kɛ ɲɔgɔn ye ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga n y'a f'i ɲɛna fala ye kuma daminɛ na n ko Kulukoro ale ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ 100 farala passe kan ni avril kalo in tile 5 min ye ka bɔ Kulukoro ka taa Bamakɔ o tun ye 300 ye sisan a kɛra 400 ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min y'a to dɔ farala kan n'o ye gasoil sɔngɔ yɛlɛli ye min ye transporteur ye o ko de y'a to k'u y'a kɛ segukaw fɛ kununko ta wulila mobili dɔ la garage dɔ ale kɔnɔna na min ye avril kalo tile 6 Darussalam n'o ye anw yɛrɛ ka kin ye fala ye nin kɛra fala ye dɛ anw kɔni ka segu kɔni ka Kayi bon n bɛ se ka fɛn fɔ Kayi ma sa parce que Kayi ye musokɔrɔba ka dugu fana ye fala ye tasuma in mɛnɛlen sapeur pompier maaw y'u senfa joona ka na maa kɔni ni ma to a la nka cɛ ni barika bonyana kosɛbɛ ala ni sapeur pompier maaw ka wulikajɔ kɔni tasuma ale ma se sigiɲɔgɔn ma a sera ka kunbɛn joona n'an bɔra Segu an bɛ taa Yoroso sifinnakaw wulilen k'u jɔ Leboso kin denmisɛnninw olu y'a yira sa k'a fɔ min ye Yoroso dugu yɛrɛ kɔnɔna ni Leboso ni ɲɔgɔn cɛ u na pont dilan ye pont in a musaka bɔra baɲumankɛw jɔrɔ maa minnu bɛ n'o ye maa ŋaniya ɲumantigiw ye olu dɛmɛ baara in kɔni daminɛna juma tɛmɛnen u y'a yira sa ko yaasa olu ka kin ale ni Yoroso dugu kɔnɔna kana tigɛ ɲɔgɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛna nin pont sigi sen kan yanni samiya ale ka don sifinnakaw kɔni y'a yira sa u mago bɛ dɛmɛ na sabula bi u filɛ ka nin baara min kɛ nin ye dɔgɔkun 2 kɔnɔna na min ye baara in ye u y'a daminɛ nka kɔni a hakili b'a la ko kalo 2 u b'a sɔrɔ u ye dɔ k'a la maaw bɛna se ka tɛmɛ a kan Bamakɔkaw fɛ yen denmisɛnnin jɛkulu dɔw wulilen don k'u jɔ nin waati in na min ye telefɔni ye ko k'a lajɛ a connexion sɔngɔ ko ka dɔ bɔ a la wulikajɔ in kɔni bɛ tali kɛ sa ka ɲɛsin AMRTP ma DGCC u y'a yira sa k'u kɔni tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ sabula kabini avril kalo tile fɔlɔ u ye bataki in ci k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ ka commencer kɔni kɔrɔ a la sabula bi ni anw n'an lamini jamanaw ta k'a lajɛ sɔngɔko kɔni ta sanfɛ anw degunnen don kosɛbɛ wa anw ka bɔlɔlɔ sira man ɲi nka nin kɛlɛ in fana n y'a f'i ɲɛna cogo min maa kelen waati dɛmɛ bɛɛ maa si kelen tɛ yen min bɛ se ka nin baara kɛ ni fanga ma don a la ka fanga cakɛdaw don a la sabula kɛlɛ min don anw ɲɛ bɛ mun na o ye bonisi tigɛli ye anw ɲɛ bɛ mun na o ye connexion man ɲi ye nka fɛn bɛ yen min ka jugu nin bɛɛ ni jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la o de ye mun ye bi jɛnatigɛ ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ telefɔni de kan jamanaw kɛlen ka fɛɛrɛw de sigi u b'u ka tɔnɔw jate ni machine min ye f'an k'o machine de ɲini an filɛ mankan fɛn fɛn na nin ye a si tɛ ɲɛ sɔrɔ ni jamana yɛrɛ ma wuli k'i jɔ a kolo la ka ɲɛsin problème in ma sabula bi diɲɛ kɔnɔ maaw bɛ sɔrɔ min kɛ telefɔni na baara min bɛ kɛ telefɔni na ko min bɛ ɲɛnabɔ telefɔni na foyi yɛrɛ tɛ bi ni telefɔni tɛ don nataw la an yɛrɛ daminɛna s'a kuma ma ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye hali lakɔlɔsili minnu kan ka k'a ko la ani bilasirali minnu bɛ yen ka kɛ n'an yɛrɛ ka ko faamuya cogo sabula bi n'an bɛ ka girin ko sanu an bɛ ka girin ko pétrole an bɛ ka girin ko fɛn wɛrɛw kɔɔri n'a ɲɔgɔnnaw min ye bɔlɔlɔ sira ni telefɔni sira ye bi ale ye damanda ye min tɛ se ka datugu yanni diɲɛ wuli cɛ o ɲuman ye min ye an ka fɛɛrɛ sanumanw sigi an ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi an ka jamana ka hakɛ ye min ye jamanadenw ka hakɛ ye mun ye n'o tɛ maa kelen kelen wuli maa duuru duuru wuli o tɛ se kɛlɛ in na kɛlɛ in ka girin o ma fo ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ka kɛlɛ in ta ba la sabula olu de bɛ siran ni société ninnu ma u ka n'u sigi an fɛ yan hakɛ minnu bɛ yen olu de k'a fɔ ko anw ye kaye d'aw ma nin sira in fɛ nka an ɲɛ b'a la k'a fɔ nin ko in a bɛ tan cogo la an k'a lajɛ an ka sigi an ka kuma fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ yaasa anw fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ aw tɛ min kɛ jamana tɔw la mun na aw bɛ n'o kɛ anw na yan olu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ maaw ka wuli kelen kelen maa fila fila maa saba saba a b'a don ɲɛ nka a t'a dugusajɛ ɲɛ jamana ka nafaba tɛ sɔrɔ o la hali an yɛrɛ ka nafaba tɛ sɔrɔ o la sabula a bɛ se ka kɛ waati na u b'u bolo sigi u kɔ mɛ u tila ka segin tuguni ka na baara daminɛ fala ye yɔrɔ di sahel min ye maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na commissariat de police bɛ jɛmakaw fɛ yen ni a ɲɛmaya bɛ commissariat de police Jibril Sanu bolo avril kalo tile 2 maa siganamaa dɔ ale y'o minɛ fo ka taa se maa 7 ɲɔgɔnna ma waleya in ye tali kɛ mun na sa maa minnu kɔni bɛ sa bi n'olu bɛ ka jɛma Bamakɔ sira tigɛ jɛma Kayi sira tigɛ a yira sa ka fɔ ko kibaruyaw y'a yira sa ka fɔ dugunicinin dɔ kɔnɔna na kamalen dɔ bɛ yen ale na k'u ka ɲɛmaa ye o la sa min ye Sanu ye n'o ye Jibril ye
jema police commissaire ale o meromi ayaka brigade mobla ku kata juna kata mai laje usele ye stega stega ga dugu bla mini OSC ye tegara ale ka sibe samwa ani sabala yiningalu ko fe ma ko fale nya ira saka ko ale jagula uma worodo ulle be strategy mabe ulle be bingali nunu bela jirenge ama to sa tega stega da uluka ka damine mi ye maskalo tle segi kana bla tle tan kelena sɛgɛsɛgɛlu y'a yira saka ko nu ngoni sira caman tigɛ u bina ma caman kan u ma wolonfila bɛɛ lajɛlen polisilakaw tilalu ka ɲiningali la sa u y'u di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa min ye kiiri sigilamaw ma min ye OSC ale bɛ minɛ tuma min pistolet 2 tun b'a bolo n'o dilannen no farafin dilali la PC ale ni min ye sɛbɛnw ye olu caman tun b'a bolo polisiw bɛɛ lajɛlen minɛ ka d'a kan polisi ɲɛma n'o o ye commissaire de police Jibril Sanuye Jemagaw fɛ yen kaba aga kɛlɛ aga polisiw fo ni baara in kɛcogo ɲuman na wa ko dugudenw fana b'u hakili latigɛ sabula min ye contrôleur général de police Yusu Kone laɲini min k'u fɛ bɛ ka baara kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni ministre Dawudu ale ka dɛmɛ ye baara kɛcogo ɲuman ko dugudenw k'u faamuya k'u hakili latigɛ sigana fɛn o fɛn n'u y'a ye u k'a fɔ olu ɲɛna sɛbɛn fasila man fɛ comme Paul Boubacar Berté an b'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn fala sisan an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruyaw la sa fala ye an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen Burkina Faso olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan a fɔ ma ko Badinogo o bɔ ko sabanan ye nin ye maa 2,610 ani 10 n'o ye VDBw ye nka ninnu ta nana kɛ sɛnɛ ye muso ye 376 ye u bɛɛ lajɛlen u ka nana jɔ ka yira jamana ɲɛmaaw la min ye dunkafa ka sabati Burkina kɔnɔna na u ka kalanw ye taliko la faso dɔɔni jamana dɔɔni ani sɛnɛ dɔɔni ka taa se wolomasiri saba ka baara kɛcogo ma min ye sɛnɛkɛkow dɔɔni nin jɛkulu sabanan in sa a yɛrɛ ka kuma lase la n'o ye Usumani Jana ye a y'a yira sa ka fɔ ko na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka wuli ka jɔ sɔrɔ se sɔrɔ ko in na Marɔkukaw y'a yira kunungo ko min ye Bamaji wɛrɛ n'u ka walekɛbaa dɔw ye u ye olu minɛ u ka dugu kɔnɔna na maa 6 ɲɔgɔnna k'u tun b'u ka togodaw kɔnɔna na u labɛnnen kun don ka binganiw olu boloda Egyptekaw fɛ yen Italikaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye EMI ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Egyptekaw fɛ yen ko gazi kɔni n'o ye gaz naturel ye ko pipɔgɔden bɛ olu fɛ yen ka kɛ ni Méditerranée kɛrɛfɛla ye Egypte jamana kɔnɔna na min ye nin baara in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ Tɛmisakaw fɛ yen wa a bɛ se ka taa se fo min ye miliyari 2,000 o de ma gazi ale la min ye miliyɔn 130 ba sanba 2,7 ko o nimisa b'a la Tirikikaw y'a yira k'u kɔni ye Bamaji jɛkulu dɔw minɛ Bamaji jɛkulu minnu n'olu ka minɛli senfɛ sa mugu si kɔni kɛra kosɛbɛ maa kelen y'a siri bɛ k'a fɔ ni ale bɛ Salakaw ka sigi la Sori Kɛmɛso Bayiba ka bɔ Meridi district kɔnɔ Amadu Gasama min ye Jalafarakaw ka maire ye Seydou Sako an bɛ foli kurakuraya ma fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. C'est officiel. Bamako, on arrive.